nya fa wengo na ube bingini de me ay bingini de me faneni baneni ayajo aya unyesi awa artisima bobani kone plenty tige maramba kama ya au bora ka tegere fo juma teme bagay au bora ka fo ko maramba tatola do kasola munde kala sababu ya tani bingini kasola. Je me pose la question. Et vous aussi, il faut se poser la question. Munde kala sababu ya tani bingini kasola. Jene Sogodogo awa 94 awa Touré glomina den dama ko fara nyoga ngo beta live mine kata do baneni awa Touré hari ni ko awa ka video ko ni sogoma abi baneni ko e maramba fan abi maramba masaneni ko e maramba fan dode baba ni ko tara plein tige maramba kama c'est la première fois dans l'histoire malila umusangare skilembe kanja ko atebe na ni jabate be tata e fati ko ate mbebe nenu simata kasola ko baba ni ko de classe obe kata kasola baba ni ko sije sambi olonvla ani sansegi musoroba ni kumba don hari kumana ke che ma plenty tige ira génération mo kama plenty tige ini mami azikele mais plenty tige I modeni kama e gati jo procureur nyekoro e gati jo tribunal la e gati jo devant le procureur I modeni jo lendo ka ke plenty tige o kama o yemalo akodi mana manya kibe plenty tige mo kama atige mo kama ini mami génération kele mais plenty tige I moden kama I den o fana den I modeni flan et nous avons devant le procureur au Maloaka bon. Ini mami génération kelen au be azi kelen au be jokundama kelen au be si kelen ibisa plenty tiga okama mais plenty tiga I modeni I modern I de wolon vlana I de segina I no ati jo barrière la devant le procureur Amaloaka bonde procureur mi mina kiri tiga bina munde fo I flan jolenti nyekoro I den folote fi modeni I modeni de jolembi nyekoro malma ubi procureur adamaye agasad aye loi bi maramba bingini baba ni kone uga jugement be ko fo le 4 septembre kalo kile nani uga jugement be ubina kalo kele andonde ke kasola mais ne bangini adama fait toujours maramba kaka il faut faire très attention. La dame, elle est innocente. Billahi Tallahi, les Maramba, elle est innocente. Sans te mentir, Maramba, elle est innocente. Mali Jelia Sigili Nisanta, Beni Alukuranete, Jemi Kera Maramba, qu'elle est Onyorama Kera Jelmuso, faut qu'elle est Mali Ronofolo. Foni Malende Minkara Dangadeng. Depuis Bingini Barani, sa fille Jabate Nyombolo, Watimina, Jane Bekuya Maramba de Kele. Muso Kelempe. Angake Horan Donde. Depuis bingini ni safi be nyogombolo wakati mina uga je depuis ube nyogombolo wakati mina je imbe kunyera mariamba de kele video mani jolde na réseau sans fait asi na be kunskile ndo mariamba kele video mani joli kada mine mali jolde nga page la kata fimani na kabo fimani na kata sigola kabo sigola kata ne morgan na ni be kumera mariamba de kele Mali Jelia Sigilini Sanche billahi tallahi les jifoni malende mi tera delu wa milieu su depuis bingini ni safi be jela wakati mina jen kumbe ka u kun jela ndo wakati mina jen be kunya maramba de kele fobi musoma lafia fobi musoma lafia fimani ni bingini ni safi kumbe ndo wakati mina fimani kunye bingini nga défenseur de akume boka kuma sugube fo maramba ma bingini ni safi kume nyogombolo watima sigo kume bingini ni safi de deme sigo kume boka kuma befo mariambama bingini afenge watima ne morgan na watima ne kume ka bingini de watima ne kuma sugu befo mariambama foni male minte horon ka bingini ni safi to nyogombolo fimani e kuma sugu befo mariambama ka bingini safi to nyogombolo sigo bora ka safi bingini deme aye kuma sugu bela jele fo baba e mariambama ne morgan kumbe ka bingini de wakati na nye kuma sugu bela jelen fo mariambama kuma ko bekra musoina ka muso ka dongilda boycotté ka muso ka fembela gosi har na e dongilda ajatibula apela gosi na e dongilda mao mala muso ka fembela la gosa bolo mais baba ni kone iye to juguta baba ni kone e kunya dabo min kama del demeseni flambe nyogona Maramba ni bingini mimbe nyogona bi nele be jigi kai makoro bawdela
malgré que maramba bangero bena Bamako mais amasa olu masa ube kai awa kai ga demeseni flatara kasola de kai ga beskilendo kai musoroba beskilendo kai chekoroba beskilendo ina fo barikatula hari mawga sera organiser kai konna ambeni demeseni fula wole ube ku furu benendo ro kelende ma malgré que ni kelen furu sara mais kai makoroba be yimakun kai musoroba ni kai chekoroba be yimakun kai ga be yimakun ka ke ina fo au somogote ina fo au doute ina fo autu mansa udon ina fo autu sinji udon ni mo do ayede ni mo do ga bonde au be ya usigi ube dongil dake u mansa ubora yan mais au nga mogote o abe chogodi bi abe chogodi koni jelu be nyogona jelu de be se u ere de mani nyogo che keleba mali jeli koroba be yisigi kana fune na figi fune escrow fune iblisa o mogo mun ko fune unye kamara nye fofana nye jara ko ne fune de kana o na figi uta ku do ni nyogo che ni bagi boya bagi na ga na figi be nyogona busamba mbolo ambike bagi tabe chogodi bi bagi tabe chogodi bi aw munu bora yanga tegere fo bagi ko wakati na bora ga kuma bora baw fo bingini kerefe bagi tabe chogodi bi babani kone wallahi billahi tallahi lezi ne bora ni kaso na babani kone e manga dongli da mali kono tukuni e manga dongli da mali funtani ni sampre je isansi jara wa bena samia de makwa ni funtani wakati kone babani kone boboro billahi fam bebe ke kisekise mais bi bolle kaso la deun ay ala fo ga barikada de wallahi muso fenfe me kasola bole bi ay ala fo ga barikada awe kulane kalam fenfe ga kunu sufe ala ya duwa ujabi shiriki tara kasola ya MCA mogo billahi kasola deun ani shiriki la kasola taka kasola deun be ko lu be duwa ke ko ala ga iba wani fanara ta ko parce que shiriki taka wakati dongodo olukume misisogo de dun oh bingini takale mi flene bole muso manu billahi dongodo obina misisogo de dun aw bina misi sogo de dun dongodo tokotigi ba sabaga nyogon soro kasola e fantande munu be nuti sega sogo dun bila bole kasola de aw bina sogo de dun je dongodo aw bina sogo de dun sogo dun dron e wodron de doke sidiki tagara dongodo misi de kuma faga tanay kaso bombala ni no fana flega ta dongodo sogo de saga de be faga misi de be faga tanay kasola mi amba ngini procureur adama fe adama ye barakede mais mi ngadne morgane aribi ijanto mamula ijanto mariambala wallahi bila nita histoire don procureur mun kumbe depuis ibeka clé Maliki Koulibaly le ministre de la justice avant Maliki Koulibaly il faut aller demander à Maliki Koulibaly depuis Maliki ga tan wakati mariamba masa ubeka dogoya Mali jol don wa pasi folo maramba de kumbe buruja babani kone nana kata bingini nga sumuna ka kuma be fo mariamba ma kromatigeli sugube muso bora ka tasara plenty tige kun edumba do mamu nga ko be justice la maramba ko be justice la bingini nga ko be justice la safi jabate ko be justice la safi ramoro wallahi billahi mbaw fo ka barkada awye safi ga kuma me awga jeli muso kisi kasola takama maramba kanu bago mamu ka kasola tagain au no fostala mali justice yere badon ka ko mariamba no fosta aga faru no fosta ka kasola tagala maramba fante mimbe sikira faneni baneni ke jene sogo dogo mi mbora ka dabara bani ne mbara bayake ko kolonjugu yiribe kari ayre de kono jene bora encore vendredi jumadon jene sogo dogo bora ko lundi jugement be ko maramba be ta kasola bingini mataka maramba kelen de tagara aw kundalendo aw masigina ko bingini kumisa ta kasola aw bolo ka ko maramba drone de bina ta kasola est ce que aw be procureur Adama Koulibaly don est ce que aw be procureur Adama Koulibaly don ngaw bolo ka kuma be fo babani ko ne ka jugement don ali babani ko ne maramba ka interpellation aw ko maramba ta kasola ayre tombo mambe awere ka jeli muso mata kasola oh aya fo palmere yede ouverture média mo aw bora ka na figi denya minke ko aw 880 ko le 24 ko palmere ni bingine invite hey a pour ka ngase ka do malla ko fanga be palmere la aya fo palmere ka kelenga ta dongli da 880 aw ta reporter a te reporter bi a te reporter sini
a te reporté bi a te reporté sini aw ba fo Palmer da beta ko ouverti 880 na beta donglida Palmer ibeta 880 beta donglida ibeta 880 beta donglida Fouari ebese donglida de la ebese donglida de la eta 880 na ke kay reporté he Fouari no beta reporté ça he anya reporté bingini tara kasola c'est vrai Palmer mata kasola de 880 rendez-vous min dilendo e kele meta donglida ngo salifu ke ta kele mbake ube e kele mbarikati fe kola ube e kele mpeti se kola ni be se kola 880 bende e muso tara kasola me e be se kata remplacer e muso tara kasola e be se kata donglida ma barika bande mata chiane e be se donglida de la ne morgane mafsani ni oh bingini fano munu bora ya ka malheur souhaité marambama a retombo clara ga bi au de gambi jonde kunshikile ndo nako bingini bisa ta kasola au de ma da barabani ne barabake alu kuna kafo alu ko bingini sata kasola ko Musa Bagaga bingini koroke Musa Bagaga ko be barake Maliki Jawara charge de communication no ngo Musa be yoro mina koro Musa be postu mina postu inte postu gelente quoi abe joro mina ko joro gelente Maliki Jawara charge de communication asimunga charge de communication de fo Maliki Jaw ko bingini sata kasola akobe chogoti ne afo awengo adamanga bara warite adama sanuta san foi na ye min décider abodeke aye alimami kunturu joli de mine kuda tun kasola uga interpellation folo ne ni kuma fongo adama ye alimami kunturu joli de mine kada tun kasola ma be foya ha akobe chogodibi awa 94 niye halala niye furu woro tanden jene sogodogo niye furu woro tanden awa ture niye furu woro tanden aw manga video ke malew nyana tuguni aw de kra sababu ye katani jeli muso do e kasola ka bingini sama ngata na e kasola billahi taala aw de yake jene aw de kra sababu ye ka bingini sama ngata na e kasola wani nafigi deunde fana dona minu be uyele ke ko lo e bingini jatigi ol de fata fana beta do babani kone demuso kun ka babani kone demuso ma afo babani kone ka kana plainte retiré ako kera choko dibi aw nafigi de minu tra do babani kone demuso kun ka afo babani kone demuso ka afo babani kone ka kana plainte retiré maramba kama ako be choko dibi maramba bingini babani kone u saba be tagara ube matara ebe kodo daba kama mina kojugu ke kasala eta donc avocat be tla ki yere soro ma soro la Amerique mune babani kone demuso wele ka faye ko kanira plainte retiré babani kone demuso ambi ba soutenir kana plainte retiré fo maramba kata kasola de mamu tagara c'est vrai mais babani kone tagara de o emi fana ya wele ke bingini fana mata kasola bingini tagara oh bagi mi ngone morgan makani asimun goita benyo bagi mi ngone makani asimun goita benyo yani kele ka damine oh bagi MCA mo kasola de nu ambe kasola de nu fo akokela chugodi jeli muso sababu mata kasola bi utaranu be mais ce qui m'a fait mal o maramba côté de ne ni fo bila côté ngo fe bala membe mali justice la jeli muso nu ngo côté la ngo bingini fo nu nauba ko don auta au manga auda don ka be mo mansane ni réseau santé billahi tallahi les jife membe sena auta don mais objectif de bingini de beta kasola ne de la ne kuma il faut de pour interpellation follow ngo me ngoni procureur a décidé un coup ka bingini datum abe foko ka kiri be ka tige fankelen fe wala finye follow aw be bareni fane nunu ke procureur nya ba bela signé folo aya essayer ga bingini ni Safi Jabate ni maramba ku saba be wole malem ba ko kiri klenendo mais na décider ko ga bingini kele mine ko datu ka sola malem ba ko kiri be ga tige fankelen fe chaute mali justice à côté de la justice malienne c'est un peu compliqué aw ma famia mais aw bula ke chugoti aw ga jeli so tara ka so bula ke chugoti aw de ba panga putila madamba bora kuna sinika adresser mali justice la ka ko justice ayen de mbabe kaneni awa bora ka madamba masaneni jeli muso imane tokofo jene bora madamba kafu madamba ma jeli muso ni yen tokofo ayen jonde tokofo la justice malienne aide-moi ayen deme malien benira droit de dos chacun a son droit jonde be porter adama sara malien de ta hari PD chokoroba do be fo bora ka ko jeli muso do be ta plainte ke mogama aw PD minu bora nga maramba go sa ko be chokodibi aw ubi minu bora nga maramba aw beta fantomu mi fa bolo mako aw beta ufana da boka ta adasa go fu maramba kabla ka adasa go fu maramba
barama bande wallahi sumata lailezi barama ba aye do ke de alaga sijani kenadi Assimi Goïta fangaima mali wa mekla ka fo nyoya amekla ka fo nyoya bingini fanu me kuma min fawe abillahi sumata lailezi ni Assimi fanga continuera mali kuna fo 2030 ya fo 2040 abeni ali kuraneti aw be conseil ta gadi mo ma réseau sanfé kay banen dabla na make ay ni vidéo fana enregistrer ay ni vidéo fana enregistrer aw hakli to ngakumala sungalo nyakorla na procureur wole nye kuma mi fo awé j'espère que vidéo be ay ni fana enregistrer aw hakli to ngakumala bingini fanu abeni ali kuraneti ni Assimi fanga tora mali kuna fo 2040 ni aw make wajulu kela réseau sanfé en kafo maw makaye banen dabla ko fo ne morgan ma ko tout na aw make wajulu kela réseau sanfé en kafo kaye banen dabla ko fo ne morgan ma ko tout avec benyana ate dogo mogosila aw beke wajulu kela réseau sanfé en kafo kaye banen dabla ko mansane ni may na aw ma dabla ere tombo bi aw artiste de ran aw artiste la fia tourni wa ni fura bolende o woro nyama pew ni dona kasola signé kele billahi tallahi les o fura bolende ga woro nyama pew o yiga dabali be o yiga dabali be fengelende nkolendo sirlendo nkolendo fenti saka kena ni tara kasola signé kele ndro billahi ga koli be bana kana dango soma bi bolode kana dango jinetigi bi bolode imata kaso de la signé kele imata kaso de la signé kele billahi imata kaso de la signé kele kanifa we signé joli aye masanenu dabla nyamugo do meta live min hari ma fen kula meta live min ka do masanenu iba black rodon dojo ko face à face oni morgan ga ke billahi tegenya kelendo be boka bi menu écran ko fe kasa iba donta maramba imasa beta abusi tagara yanfe kasa beta yanfe morgan be yanfe awa jeni muso tagara de ni atagale ndegwe ala mama mo ga keleka ala ye maramba ga keleka kabo angoro kuna sini même pas 4 jours fenga vidéo kono qui adressé Mali justice là ni nga vidéo bula mi be Sénégal qui adressé Mali justice là maramba y adressé justice là bula ga maramba masane akobe to malma yene nga tawro jam mena c'est Adja Dramé Adja Dramé emi mbora ki yere ke kibise kola kata mana kanta ka fone morgan ma bingini fanu awe vidéo fenfe ke maramba ka wana vidéo supprimer de il faut pas supprimer la vidéo awe vidéo fenfe ke maramba kan ko sayna maramba fanu a tous les drouli mission kelempe de ba bolo ayala bingini fanu be ga TikTok ko kono uye vidéo fenfe ke maramba kan ko sayna aya vidéo be enregistrer tous les vidéos yani le 4 septembre routier aye do bingini fanu be ga vidéo kono maramba fanu aw ko ga vidéo be enregistrer maramba ko le photo bu ga vidéo fenfena ku e do fo maramba ma aya vidéo be enregistrer wabla aya vidéo be garder comme preuve ni ala sona bet amekla ga funu ya ma barika banenu na uye banenu fanene ya fota aya donta kaso aw de aja provoquer on samana ka bo avec fait dans samana ka ne ko ala o jonga nga fenyata jeli muso awe ka choro ni kurane che no be ka awe ka choro be aye video ke doro amoko ba ko video doro ni la aya ke doro ma est-ce que aunga video ke doro aw mako bala babani ko ne be roji menbi Adja Dramé ete kulun kuna ete kulun jula ego qui est sénégalais. Toi tu as dit que devant les Maliens Adja Dramé ego qui est sénégalais babani ko ne be roji menbi abemi baba ni ko ne be mimbi musoro wa be roju membi kaso benendo binginina kaso benendo Mariam Bala sabla olu e demiseni ya bula mais baba ni ko ne sije dugu manaje baba ni ko ne modem mana wuli kata baba ni ko ne ka portu d'affaires comme mama ini soma ou bien tata ini soma baba ni ko ne dum kaso benende baba ni ko ne billahi sije a modem mina munde fo baba ni ko ne ma o ma kele Mali jelia kono biya be ga kuna wolode asimata kasola mais ale de takara ade tara live ke ne morgan ga ki da sago fo ne ma da baraba ne baraba ne ni fo amena baba ni ko ne tara
Makita est plainte de Babani Kone Ramaya. À chaque vendredi, Babani Kone comme ta signature de Mali et justice là. À chaque vendredi, Babani Kone comme mobile d'état gata bolono seben bla. Communicatif tribunal là. Pour que Arana se raboli. Oh, il va faire mingini sokono ni yo soro soda là. Auto bané. Il va faire mingini sokono ni yo soro soda là. Yo bané de. Être encore justice là. Il faut clair autour ni qui veut gata plainte tika mo kama. Ni ako bané de. C'est fini. À chaque vendredi, comme ta justice la gata signature que. Ah, ni ako bané de. Aya ke dura amba charo. Aya video ka baba ni ne amba charo. Aya bala ni ka baba ni ne amba charo. Amba video dura no fa. Au ta kala mo prévu contre prévu. C'est tout. Aya nini. Preuve contre preuve, Dalou contre Dalou. Preuve contre preuve, Dalou contre Dalou. Ada preuve ko me jogo de 6 ans. Ada drame preuve ko me jogo de 6 ans. Fugoto. Kuna avec un musoni. Aja tanto de, aja tanto che, il faut arrêter. Che, musoni na uma koi. Jamu ko be se ga nyamu ma. Ah, anyana joma. Amanya mo mare. Ala, comme ni ngo konga toi, ni ngo konga toi. Ah, c'est qui na poko ba ni. La jena. Wallahi billahi ma ya bana. Ne resta na buna hada madenye. Nyumaya bana pew nele Morgan sera buna hada madenye pew depuis domine ne Morgan ya me ko baba ni kone tara plenty tige maramba kama o do ne jigila tigera quoi ama sankelembo maramba ko téléphone be baba ni kone de bolo avec maramba filmer comme ma fille t'a bien habillé et tourner maramba be ga bolo keta baba ni kone maramba ga téléphone be baba ni kone bolo. Baba ni kone be ka fo madamba ko ma fille il tourne wala avec la vidéo keta o ma sankelen soro folo na fara ko baba ni kone de ala mine ka wuli fadew nyana ka wuli die mo nyana ka ta plainte tige madamba kama depuis woro la ne jigira tigera pew madamba baba ni kone masaneni madamba baba ni kone la goshi mais baba ni kone de ka ke hakili mai parce que ye demi wolo I wolo do meta fo den duru I demi wolo I dem meta fo den nani a den nani bela jelen a den duru bela jelen a bela jelen ga kroni marambay I ga lagare maga kono ya folo o I ga den folo de I bisa ga bokite den ko don kosobe mais I ga lagare I den laba ni ko kibeta plenty tigo kama obe munde ira oba ira kafo ki desera wa I barika bana obe barika bande ira kwa obe barika bande ira Naini jabate Dani e kuma be fo naini ma mais naini ko Dani nyona de bale bolo aden ale Dani bisa te fulain naini sona ka plenty retirer Dani kama e baba ni kone yi bankite pikata plenty do madamba kama mais moi me lui pousser iba nimisa kono bide tu as regretté aujourd'hui conseiller Tibolo moi me be baba ni kone kele fait olu ta conseiller dima kavo kana ninke ni mai ninkai sinon ni kele fait moko kain kube baba ni kone fait baba ni kone kanu bolu dusukuna wallahi olu kumba fi baba ni kone kana fo kibe plenty tige maramba kama kana fo kana kere kana ke mais baba ni kone bila I kele fait moko mai ini misara kumya ke plenty tige maramba kama mabe se korola ibi toto e kele fait moko yi to iki ratira plenty tige kono jago ya fonga datu kasola di mais depuis ne akita plenty tige do na kli jigira ngi fila ki bolo do bingini min bolo o bingini fonu do be soro munu bu wele ke ko le bingini jatigu yi olu de be wele a baba ni kone kana ko imbla tande tira plenty do baba ni kone kana ko imbla tande ko poursuivre kataka awe musoro ba bla dinga kono bide bilawe baba ni kone choro amune ya wele ke ka we bingini jatigu de ka musoro ba pousser ka ta plenty do maramba kama ayre tombo bina baba ni kone ka awa ka bingini fana ya conséquences soro awa bingini fana ya conséquences soro bingini fana ya conséquences soro ni ya damine to la doronde Sona buna hada madine abe hari nyuma ya yere aba ne ko ila kwa wallahi baba ni kone ka fokani jelu be je mali kono tuguni otina ke fo ga wuli parce que mo ne baba ni kone sankelen ani maramba be jela aba fo maramba mako ma fi abe maramba ka téléphone mine ka filmer o sankelen madafa
o babani kone kelen nga wuli ka ta plainte tige maramba kama depuis ne Morgan ya me domina comme Mali jogora me do maramba invité sous mon privé million bisaba sou kelen wallahi blane ngoni nimbe digi babani kone la wani be babani kone toro aba fo kone demuso kelen bisa million bisaba soro sou kelen jogodi o be heni bala meta plainte tige kama mamu ala ki nyumambo kasola avant de boy là Morgan ka fiana je te répète contacter ni baba nincha téléphoner télé ni baba nincha appel télé ni baba nincha appel bisa keni baba nincha tia mo go mi enregistrer appel bisa kinoche de ma baba nincha enregistrer aje drame baba nincha nta don adara ni jonde gajigo u kwala serifu gajigo u kwala ba go baba nincha dara ni jonde de baba nincha ga dossier ga di mo go ma appel bisa kenoye mo go mi enregistrer ni ene Morgan enregistré signé kelen blali be buru fe har ka fo téléphone na allo ne to ke tuguni ka baba ni ko enregistré ka kuma kan ta ka di jinya mo ma bina mun de fo tuguni ko appel bina che appel sa ke ene baba ni ko ne che aja fo ka jinya wuli ayo problème so robide bini fonu ne Morgan mani fo awi ngoni maramba be 30 minutes ke kasola ngo bingini be 100 kelen de ke kasola nye video ko biak le jolde angoro kunu ubien kuna sini angoro kunu ubia kuna sini biya kile flade ngoni mara babe 30 minutes ke kasola bingini be 100 kelen de ke kasola mak ma fo nga video kono nya fo ubia mafo basite nya kuma fo ya no ngoni mara babe 30 minutes ke kasola ngo bingini be 100 kelen de ke a kasola ne Morgan ma kuma fo harama kile flade dafa folo mo yeni mo don te kelen yede nambeta ambesi sira ga jantro sira nga jantro mem billahi sira nga jantro sira aga jantro ngoni maramba be 30 minutes ke kasoro bingini be 100 kelen deke nya video ka ma kile flasho sira nga janko jugu wa depuis wa interpellation folo bingini safi jabate mariamba ne boranye adre nya fo bingini fanu fana video kelen ngono ngo ko mi be sena ko imbe dabo ko ka wa jeli muso de mine ka datu kasola ko imbe dabo ko de ka bingini de datu kasola ngo me na ma banani jo ngo lenga bo ke sababu ka tani bingini kasola nya kuma fa ube mafo uga weleli folo mi kala sungalola ne akuma fo ngo ko imbe fengele do ko imbe plan be talendo ka bla peu ko imbe tracer do ka bla abeta ko ejumende bini jeli muso saba ni ay u saba wella la ngini ga makelen de mine menu e makelen mine directement abe foko kiribe ga tige fangelen fe abe foko kiribe ga tige fangelen fe depuis sungalo wakati ne ya averti nanga ebo baneni ngo ko imbe jumende ka bingini mine ka datu kasola nyeni fo awi hayi Morgani ibeta alaba ne Morgani kuma min bonda nte bingini fane de me awa ko Morgani kuma do fo kunu aka kuma ye chere na manjanto ko imbe ketande awa kili soro ni be kofe no fo woni tayi ni kanude bitene wa kunte kuna sinite ne be se ka fia be samuga ani sababobi ni baba nita so ne kala mo do yi aja nafiki musoroba barka bane eni baba ni kone be jela samuga ani saba o samuga ani saba in wa eyo muso de enregistrer ka kuma kan ta ka di jemo ma enregistrement ko baba ni kone darani a den fa adarani o ye glan kelen sanfé e aja drame de akuma fo aja baba ni kone be ro jumbi aw be kumbe ka tegere defo duma baba ni kone ibina togo duma deta abina fo mali kono ko baba ni kone de maramba datu kasola akotara wolo jumende la che mabe se kodola ibi toto sa ndi malo ayere ka bon ka fo ko baba ni kone tari jo devant procureur ko a jolendo ni maramba de a modeni a dentere a moden flan e maramba sibe samwa ani wolonvla 27 ans baba ni kone 75 ans et 27 ans devant le procureur c'est une honte de la nation oui malade 75 ans oni mami sibe samwa ni wolonvla aw gata ujo procureur nyekoro cho malo ka bonde I korote I dogonite I modeni flan katijo onye koro devant procureur aw kumbe ka tegere fo duguma fo bingini fanu bora kono mamu beta kasola lendi do maramba beta kasola tenen maramba kelen de tagara mamu kelen de tagara jene sogo dogo mamu kelen de tagara
jene sogodogo est-ce que Mariamba kelentara kasola wa awa 94 glominade est-ce que Mariamba kelentara kasola wa akele matade jene sogodogo awu de mo video ko lundi donc ko Mariamba beta kasola lundi ko maban awa jeli muso ta kasobi de awa jeli muso ta kasobi awu de tegere fo vendredi samedi dimanche ko beke ka tegere fo ko Mariamba bina ta kasola awu ko prévu be ba bolo ko Mariamba bina ta bingini be minde aga fanu daga kasibia aga fanu daga kulebia awu ye Mariamba fani jumende ka nyeji bora ka be ka kasi Mariamba ka kola Mariamba fanu dalembe Mali justice la ou dalemba la justice mimbembe justice be ka barake malende unde Mariamba fanu matige Mali justice la parce que muna olu badon har ni babani kone ka côté te ka ko neni mbe bololo sanfe procureur e kangere minda jeli muso sabaye safi jabate ya fa u kanu bagawe ku ka neni dabla rezo sanfe depuis Mariamba ya fa kanu bagawe domina kay neni dabla fo bi Mariamba fante mimbe ka sikira badani faneni ke aw tala dongo do aw tala dongo do aw de te kasila bia tension me mamina aw ga yoro la diabète be mamina aw ga yoro la tension ton nube bo gabi aw ga tension ton nunu u bebe ta dokotoro so la bi tension be mao mala aw ga côté la bebe ta dokotoro so la bi Mariamba fanu dalembe justice la u makasi u mafoi u tora justice u tora ala ko imbe laban ala ta dema ko imbe be laban ala ta dema wa Mariamba fanu dalembe Mali justice la mo si makasi be sigilendo ka justice de flé parce que dokera ngo Mariamba fanu ya commencer ka dimi wakati ko sayna ko Adama Kulubali otuma enyate vidéo la Mariamba mansa be kaneni am fana be se ka boka mansa neni ko mais am be ka to justice de ka koy wa so glomina de me bodro awa to yema vidéo ke ni tra sebeni ke ani fo kontu tra sebeni ke bingini fando be minte awa fe o be ta sebeni ke awa doga awa be boka Mariamba mansa neni Mariamba e munde ke bingini fano ele demani nyogoche ou te kele buni nyogoche mais ni awa to le live ke do be ta sebeni do bladro awa to le boka Mariamba mansa neni ko Mariamba fande do prévu tibolo dalu tibolo juste nga bodro nga muso mansani maman elle a fait quoi $1 tout derrière awa to le boka $1 Mariamba jatigi ka mansani ni ay mundeke ama fenke elle n'a rien fait mais ce qui m'a fait mal n'est ni kuma fo mara bi babani ko tare allié bingini na domina no nga ko bana babani ko tare allié ke ni bingini na domina no nga ko ba ko imbana pew babani ko be yoro bala u debe babani ko be yoro sitana debe babani ko be yoro billahi melekete do ka yoro amana ke yoro melekete do ke e gordiga no mana fa mo ko no fe meleke bi sa do ke chogodi de patala bingini no fe no ngo ça c'est la malédiction ne boisson sanga d'intertier ma don ay ngono ngo ko imbana pe ngo babani ko tara bingini no fe ngo ko imbana pew ay sa ko ingera chogodi aw de ma boyanga fo ko babani ko ne bebe ay aw ga aisa ube kwala bebe aisa ko babani ko ne yo fasa inda ko fasa in jara toro aw de ma boa wa o babani ko ne kele ya udusu kaside o babani ko ne kele ingera sa ube ka udusu kasi ka wa jeli muso sama katana e bole kasola den muso munu be bole ni wakati na aw bina misi sogo de du misi sogo dongo don ka misi faga katana e ni min ko muso be bole dans 2 semaines tabu ko muso la iba soro afara ka nugu kosobe dongo do sogo bobani ko ne ka mo be misi faga katana e bini nga mo be misi faga katana e Mariamba ka mo be misi faga katana e ngo sidiki tara kasola wakati mina ngo kasola den yafo ko sidiki tara wakati mina dongo do misi de be fagata na kasola bole kasola de ay ala fode awe do awu fenfenge kunu wallahi ala ya do awu be mine muso fenfenge kasola bole konana wallahi bla ube kanga joko flaseli ala yebi amena awu fo manaka sogodun awu mena awu fo manaka misi sogodun amena awu fo manaka saga sogodun ala yake bi manogo ba sabatala bi awu ga jokono bole kasola de awu bina ni kalo imbeke awu sogodun de la fo le 4 septembre fo septembre kalo kile nani aw bina obeke soko dundela ni babani ko ne ga mo ma misi faga bi sini bingini fanu nga mo be misi faga sini ngene Mariamba fanu nga mo be misi faga a misi soko be taro jumende bole kasola de ay ala fode parce que ni wakati na amena aw fo manaka soko dun aw bina soko dunde ke sisa
ni maloya ka bon dɛ wallahi bila ni maloya ka bon baba ni ko ne ka plainte tigɛ maramba kama o plainte kɛra sababu ye ka taa ni bingini ye jiwoyɔ fɛ ne y'a fɔ aw ye n ko bingini tagali man go kaso la bingini bɛ se ka taa kaso la à cause de deux sources je ne suis pas procureur n tɛ procureur yɛrɛ dɛ mais n bɛ se ka source procureur yɛrɛ dɛ mais n bɛ se ka source n b'a fɛn fila bɛɛ fɔ aw ye bi aw b'a lamɛn ni ne Morgan ye min fɔ aw ye a tɛ ci depuis u ka ko daminɛ na justice la n ye vidéo fɛn fɛn ka vidéo bɛ yen a fu saba bɛɛ lajɛlen a ye kuma aw kanubagaw fɛ bɛɛ kuma ni kanubaga fɛ bɛɛ y'i makun bɛɛ kuma ni kanubagaw fɛ bi wɔɔrɔ wa bi naani foyi tɛ ka sigi ne Morgan bɛ vidéo min na ka ne ka vidéo filɛ i ma ye ne Morgan bɛ ka vidéo min kɛ dɛ foyi tɛ yen u bɛ ka sigi k'o ɲɔgɔnna de lajɛ procureur bɛ adama ka baarakɛlaw kalo la wa bi wɔɔrɔ wa bi wolonwula u b'o de ta sara jumɛn de don ka sigi ka ne ka vidéo filɛ e min fana bɛ vidéo kɛ dɛ ka sigi k'i ka vidéo filɛ olu bɛ sara ta o de la u tɛ sara ta ka ko kayi u bɛ sigi ka vidéo lajɛ dɔrɔn de kɛ kuma jumɛn de bɔra nin da est ce que mansanen don wa a dagalen don Mali sariya kɔnɔ wa ne y'a fɔ aw ye n ko cause fila bɛ se ka taa ni bingini ye kaso la adama y'u saba wele ka kangɛri da u ye e ala ne bɛ vidéo la mais message importance lenbaw bɛ ka jigin ne kun message ɲɛnamabaw bɛ ka jigin n kun mais vidéo la ça va aller n bɛ tila k'a attraper ɲɛfɛ voilà n ko cause fila bɛ se ka taa ni bingini ye kaso la cause fila procureur adama ye bingini ni marambali safi wele ka kangɛri da u ye kangɛri dalen kɔfɛ bingini ka sumunkɛyɔrɔ ni kuma porokotolen bɔra mɔgɔ da ka taa jelimuso wɛrɛ kɔrɔma tigɛ o cause bɛ se ka bingini sama ka taga n'a ye kaso la o ye kelen parce que a b'a fɔ ko muso n ye kangɛri da i ye i ka dossier bɛ n bolo yan a filanan adama ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ la réseau sanfɛ a tɛ ka kuma bingini faniw bɛ bɔ ka banni min kɛ awa 94 bɔra ka banni min kɛ kɔsa in na maramba kan justice ɲɛ b'a la u bɛ ka kɛ i n'a fɔ fɛn ma kɛ aw bɛ vidéo fɛn fɛn kɛ don o don ka Mariamba mansa nɛni aw bolo ko Mariamba faniw b'a vidéo enregistré a hali ni Mariamba faniw ma vidéo enregistré maaw de bɛ adama bolo minnu bɛ sara ta kalo la olu fana ka baara bilalen don ka sigi ka vidéo filɛ surtout n'a fɔra k'i ka dossier bɛ Mali justice la dɔrɔn maaw de bɛ procureur bolo spécial olu bɛ sigi ka Mariamba faniw ka live de jateminɛ spécial olu bɛ sigi ka bingini faniw ka live de jateminɛ parce que u ka jelimuso saba u ka dossier bɛ justice bolo kɔnɔ u bɛ maaw de bila spécial a ye Mariamba faniw ka live jateminɛ a ye bingini faniw ka live jateminɛ a ye safi faniw ka live jateminɛ jelimuso saba in aw ka faniw ka live jateminɛ e n'a fɔra k'a fɔ k'olu welelen kɔfɛ e tilara ka t'i sigi k'e ye bingini ka mɔgɔ de suma ko dugumajɛ Mariamba mansa bɛ tan Ahmed Dollar mansa bɛ tan i bɛ k'i ka jelimuso kungo gɛlɛya justice adama tɛna bɔ ka vidéo kɛ k'a fɔ ko ne y'aw ka jelimuso wele a ye nɛni dabila mais non mais a ka mɔgɔw b'a dɔn u kan ka min kɛ a ka mɔgɔw b'a dɔn u kan ka min kɛ a ko bɛ cogo di aw bolo bi bingini faniw a ko bɛ cogo di bi a ko bɛ cogo di bi a ko bɛ cogo di bi ne ye nin fɔ aw ye plusieurs fois mais aw ka jɛkulu bɛ i n'a fɔ dangaden jɛkulu bingini faniw aw ka live bɛ i n'a fɔ dangaden live parce que ni mɔgɔ min ma banni kɛ o b'a fɔ karisa e tɛ artiste fɛ i bɛ se ka kɛ maa fɛ k'a sɔrɔ i ma banni kɛ i ma fanɛni kɛ i ka artiste ka publicité kɛ ni événement b'a bolo o kɛ hali ka live kɛ n'u tɛ se ka live kɛ n'u ma taa jelimuso dɔ décortiquer u tɛ se ka live kɛ n'u ma taa Morgan Glo u bɛ taa fɔ ko karisa bɛ tan n'u b'a fɔ alu bɛ tan u b'a fɔ ko Morgan bɛ tan an k'an ka live kɛ an bɛ ka kuma an ka jelimuso de kan aw tɛ se k'o kɛ i n'a fɔ dangaden jɛkulu n'i ma bɔ ka jelimu n'i ma bɔ ka taa maa dɔw banni a bɛ fɔ k'e tɛ bingini fɛ ne Morgan bɛ ala fo ka barikada bi dɛ n ye n ka kusu ni n ka kasa ta ka bɔ n ko n da tɛ jeliko la n da tɛ jeliko la bi n da tɛ jeliko la sini a k'a fɔ ko Morgan bɛ bingini nɔfɛ ko bingini taara kaso la k'a fɔ ko mansanɛni réseau sanfɛ o sababu la ala k'an kisi kulu ala ba 70 ka dɔn cɛ maa teri sa dɔn t'i sa dɔn mais i teri bɛ malo don min na o don de y'i malo don ye bingini ni safi ye jɛ kɛ yan walahi mɔgɔ si ma mɛn ko bingini taara kaso la mɔgɔ si ma mɛn a bɛ cogo di aw bolo bi mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka hali hakilina ɲɛnama bɛ musokɔrɔba min na quoi jɛkulu kɔnɔ k'a fɔ a ye nɛni dabila n'aw ma nɛni
marambani tata bambo alaka marambani kanja kwate mana kele aw de beta ko ta maramba kele marambani cherno mana fonyongo aw be marambala goshi marambani morgan mana fonyongo aw be marambala goshi marambani dani mana fonyongo aw be marambala goshi munde do est-ce que kele dona marambani bingini chewa tout derrière mais non bobani ko ne ka ko mumba data kasala mu aw de boraka wa critique réseau sans faire sigi fade on na réseau sans faire kafo ka sigi fade on na réseau sans faire kafo ko maramba beta kasola lundi. Vous êtes comme le procureur Adama Koulibaly aw de kra procureur parce que aw de aw sigi fade on na ko maramba kanga ta kasola lundi mamu tara akelen de tara akelen mataro une fois que aw ye kuma fo vidéo sans faire aw ga vidéo la ko mamba beta kasola lundi aw ga jeli muso mataka awa jeli muso matagawa wambe conseil kelendi bingini fanu mafana ani maramba fanu awa hakili tonga kumaina maramba tagale mi fle kasola bingini tagale mi fle kasola ala kana mogo siga faninci kibe sigi bololo sanfe kibe jeli muso wore mansaneni kibe sigi bololo sanfe kibe mali justice doya dani mina na wakati mina ne video do ka don tola ne kun dimina video kono kombe la gosita ka se mali justice ma wallahi billahi mo ba do ne wele ka bo mali kono ko morgan video tige ni ga mo be bolola mali justice ka côté la kana kuma kana dogalike ni bisa ka delike me bingini fano me kuma kelen fo awye naw bora ka kala kari procureur la naw bora ka kala kari mariambala ko maramba be kasola ni maramba maboka bingini to kaso kono nawe konate deuro mina kana fo mo garma ko tunya mo godi aya wakili to nga video na abakila ka kuma fo yantuguni aya wakili to nga video abakila ka ni kuma ifo na ubora ka utake ko maramba be kaso la maramba do ube ka boka utake ka continuer ka mansane ndeke ni kaso kelen mariamba be boka bingini to kaso kono wallahi billahi maramba be boka toy abeke bela jelenyana allaba ni bingini matito kaso la ka chito kachi di mogo makafo kaya fo mogo yo komunu be nenina réseau sanfe ku kadabla na make au ka fo ne morgan mako tout na make au ka fo ne mako tout mogo yeni mogo don te kelede na fo ne be réseau sanfe ngira 6 ans 100 euro be fe mi million kono 100 euro ko jugu ni ko nyuma ka nga bela jelendo 6 ans be réseau sanfe 6 ans be video ke 100 euro de 2019 jusqu'à nos jours monde be réseau sanfe nete mino duguni nere be molo bala video ke wakati la mansane nuke nere ba don femi menya mali kono nere ba don femi menya mali kono je sais très bien ne ba don nere saria soso parce que mes video ke me mansane nuke me ga saria soso je sais très bien même kuma kelen fawe na ko ka be continuer de mambe kaso be live uski ga maramba chromatique ga maramba la goshi aw kelen ta wa video kono de